Inna atainakal kawsara, a sɛbɛn siɲɛ 42. Siɲɛ 42, 42. Fɛn dɔw bɛ yen, o bɛ bɔ ji dɔrɔn sanfɛ. O dɔ ye jumɛn ye? Ngɔku. Wala i ti ngɔku ye gere kan dɛ, i b'a ye ji de kunna. Wa a tɛ jigin ji jukɔrɔ. Ti jigin ji la, a ti jigin o. Wa ni ji banna, o y'a bannen de ye. I fana t'a ye tugun. A ti ye tuguni. Mais ni ji wɛrɛ nana, a bɛ bɔ. A bɛ bɔ f'a bɛ ɲaga. O ye yiri kabakomaba de ye. N'i ye ngɔku ye dɔrɔn, nɛɛmɛ de bɛ yen. I ti ngɔku ye kulu sanfɛ. Abada, o t'i ye dɛ. Mɔgɔ min bɛ fantanya tɛ dɛ. Dɔw garijɛgɛ sirilen don, hali n'u barokɛyɔrɔ bɛn n'i ka bitigi da ma, maa t'i fo. A man ɲi koyi. Nin sɛbɛn nin cogo la, i ka jilankɔku ɲini ka ni muso don kuru naani, ni cɛ don kuru saba, a k'a ko n'a ye, o y'o siri bannen ye pewu.